Liban dancɛw sagoni Bani Sarala sɔrɔdasiw fɛ ma jɔ kɛlɛkɛdenkulu ninnu na nka lɛrɛ damadɔ dɔrɔn a kɔfɛ Bani Sarala sɔrɔdasiw ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u ye duguma gosili 10 ɲɔgɔnna jatew kɛ Liban bayan fanfɛla marayɔrɔw la kabini san 1. Bani Sarala ma sɔn ka a ka sɔrɔdasiw ka ja talenw yira waati minnu na u bɛ ka dankari kɛ Hezbollah ka maramafɛnw dogoyɔrɔw la sow ani dingɛba tunnel ninnu kɔnɔ. Sɛbɛntiyali telima ma kɛ a kan. Bani Sarala ye wele bila fasojamaw ma k'u ka mara k'u ka minɛnw cɛ ka taa ka bɔ awali babolo kɔgɔdugan fanfɛlaw fɛ kilo 60 ka taa u ni dancɛ yɔrɔ min ka jan kosɛbɛ litani babolo la n'a yɔrɔ bɛ dancɛw tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la ka taa kɔgɔdugubolow fɛ yɔrɔ min n'a kofɔra ne k'a lakana duniya kelen a tun b'a fɛ k'a kɛ tamasere ye Bani Sarala ni Hezbollah cɛla la kabini san 2006 fitinɛ kɔfɛ. A ka laseli fɔlɔw senfɛ kabini Bani Sarala ka duguma kɛlɛ daminɛ lasew la Hezbollah kumalatɛmɛla Mohamed Afif ma sɔn a ma a ka fɔla a bɛ min jate k'a kɛ ngalon kumaw ye ka kɛɲɛ ni Bani Sarala ka binkani ninnu ye. A ye a lase k'a fɔ ko Hezbollah labɛnnen don jugu minnu bɛ fɛ ka dun Liban ne ka dankari a la kɛlɛliw kama. Ntɛnɛndon na Hezbollah ye layidu di kɛ ka to a ka yɛrɛlafasali kɛlɛ bolo kan hakaja digi kɛra a la. Hezbollah ɲɛma nɔrɔbila Naim Kasim ye a lase jabaraninw kan k'a fɔ ko Hezbollah ɲɛmɔgɔ minnu fagara dɔgɔkun tɛmɛnin ninnu na nɔrɔ bilala ka ban.